Ateme amele dakagunga yanoche amena Roberto Magic. Roberto Magic niaka kura. Abana suro de ayati masisa. Amena la main Roberto Magic. Tergelo. Nouveauté, exclusivité avec Bouboula le premier. Ni Roberto Magic niaka kura ya bana suro de ayati masisa. Ah, Roberto Magic. Sayajo, sayade mabacha mandu. Sayajo manyuma sayajo de, sayade sumaila sisedu. Sayade bimandu ati togodu nidu ye baramike onafuiko. Nouveauté. Radio Simani joué folo. Saya Yesu mela zizedu, Malia usemeyedu. Saya Yesu mela zizedu, falato unanemedu. Nouveauté. Saya Yesu mela zizedu, desebado semeyedu. Saya Yesu mela zizedu, Malia ukanumedu. Saya debe madu ate dogo ni duye para minge ona fuego. Roberto Magic. Ibe machamana kasibire. Kakanumba uto nyana fina. Saya debe kanuru mafara. Kake Sumaila fa nyena ma salem fana katla kafe. Roberto Magic. O chaumancha bide. Gandhi Maliembe ale de bembla bi bololo sample. Lima uto nyana fina. Sige, saya mani. Saya debe to duma sbayele ma kle. Saya ni fende kle. Ka wolo denga e falaye. Ka furumuso ke filiya to e. Ka duba ke asa ngamune. Nouveauté. Saya mani. Nimbana suro de ne follow de avec Mali ben ne follow de flag à jouer. Aya chine ma 600. Bouboula, le premier jamais égalé. Roberto Magic. Nouveauté, exclusivité là-bas en première mondiale. Nouveauté. Sumaila Zizida Sakra Tunesa Kunefana Kwanze Sumaila Sara Sumaila Mamalo Sumaila Sara Wado Mamalo Sumaila Sara Furumuzo Mamalo Kanumba Mamalo Bada Yere Jama Darila Opposition Jama Darila FSD Jama Darila Diaspora Jama Darila Imo Jama Bedarila Saya mangele kamalo kasa onwana ko jugude Baba Jeli Ismaila Khalifa Doumbouya bemi Umaru Samba Diallo bemi Aminata Souare utarida Seydou Mahamad Maïga bemi Siriki Haidara Ida Gisuma Nafunga Tajara Mohamedila Sigi Maja Mohamed Sisela Namakita Asmana Makele Sate Dubachi Nemaso Kabini Kadafi Sarado Minibi Masuma Atete Tourebimi Lobola Chéri Le papa national de Malien Atete Toure Barala Ni mami Numange Numana Finyala Hey mona juguma infinity vigo aye mola ko ligo dugandesani wasajara sabawla bolo ko jugue Roberto Magic Sulman Njay saya nouveauté saka kunu efana ya kwanza Mali yo munge alala ni bumi tumwa sera obeke
kako mogo kenye mogo ye ni kumi tuma sera obeke sumala sise tarida ni kumi tuma sera obeke amadu tumani tarida ni kumi tuma sera obeke sali kulubali tarida ni kumi tuma sera obeke fagimba keta tarida ni kumi tuma sera obeke apolo gite tarida ni kumi tuma sera obeke maliyo munge alala ni kumi tuma sera obeke Nouveauté, tabi ababa tarida ni kumi tuma sera obeke bagore zira tarida ni kumi tuma sera obeke beneni go tarida ni kumi tuma sera obeke madu dagolon tarida ni kumi tuma Nouveauté. sera obeke bamadu simbaga tarida ni kumi tuma sera obeke saya dunde jonsito mbalimahu anga sabali sayajo sayajo sayade mabaja mandu sayajo manyuma sayajo te sayade sumaila sisedu sayade bimadu ati togodu ni duye baramike onafiko Ah, ba ntereka Roberto atete meninga tibabu ko nunu mani gandi ko mama kala ko ça c'est sans commentaire kuma teninga dongli diara abasigira akera hinato dongli tiens la ntereka Roberto Magic dongli nyana ayer abora sijo kono suro ako fonga jouer mali kono ne folore ni jouer ka barka kanuna Roberto nterke ala ki mekake Bouboula, le premier jamais égalé. Kandi malien inde malien chamanje nyenama la wi fe meni sara we nyini ko Roberto Magic mbayira ni mbayira kayira kafuye kangilentigi ala ka herakani ala ki bolo me ka barala bele do fana ida baba sora angala Sora. Kodima Bambali Kodima Korole Baba Sora Kata nyiri kɔfɛ kana ka kɛ malidenw ye ka bɛɛ sɔn a ma deli ka dɔrɔmɛ di ne ma ne ma deli ka n tɛgɛ d'a ma kabara la kan da mais a y'a ka faso ye n'a ka d'a ye k'a suɲɛ ka na n'a ye mais a y'a k'a ka jamana la a kɔrɔta Anta sora, anta o, ma sebeden kungo. Gandi tɔgɔ tɛ balo tɛ i ye min k'i faso ye o de don baba sora ka avion san ka na nafolo ye k'a di hari juguw ma a y'i da ja bɛɛ b'i da don dɔ la baba sora Sambali baba. i ye min k'i faso ye o de don Ratude ngorongo inisu. William Forogo, Proste Bundala. Bakari da fetigi de sora inisu. Atata. Khemu natigi yo inisu. Sasiri maya tigi yo inisu. Kebuna Baba Kodowa. Alade ya masaye baba sora. Lada koni de alala de sarti de mabe alabolo. Sora yo sora. Nedora solo la bilikan soso.
Gawusu. Kadamine tintiba. Ayiwa. Kata sigi manantali danjati ni mogo je de. O kɛra. Ni ma kuma sɔrɔ ma n bɛ kɛ fisiriwale. Tata. Ni ma kuma sɔrɔ ma n bɛ kɛ ɲuman dɔnbali ye. Ɲuman dɔn masa man ca dɛ. Amadu Tumani Touré, Lobo Tarawele, ou Jassa Badourou Kadima. Bienvenue sur Zakala avec Bouboula le premier. Lagare koda ite juru do lembila nyewa ne doranga na de la aye ne jeli so fonfara Wallahi. jadi badu temena zairi dugu kolokande baba sora ay avion ko ni wili bama ko dugu koloka o kato mogo beche kana no mogo be mali ko mogo be la kisi jo sora Wallahi. ne dora sora de la jinyage sora nyamaye wallahi sora nyamaye a ɲɔgɔn kɔni ma ye Mali kɔnɔ yan. ayo be I bɛ se sa ka wari sɔrɔ ka mɛ ka kɛ babani ye i ye nkalon tigɛ. A ye min ka faso ye maa si ma kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ yan. An ko kelennin fo. A ka dɔrɔmɛ tɛ n kɔnɔ ne ma deli ka n tɛgɛ d'a ma kabini Ala kan da mɛ a y'a kɛ jamana ye. K'a ka dugu ci k'a jɔ. Modibo kanu kabako tata minye di anye fisiri wale de die jali bade sora ya ke mo ko chamanyo sora ta kene kaya e me ala yimi do de basara mbe na sora jansa kadima jali yubade bade abarika barika te mo go mina ite barika ko kede sora yo sora ne dora sora de la yenye suma DJ Sare i bɛ Thomas Sankara labɛn i bɛ sɔrɔ ka Tata ka falikan la an bɛna yɛlɛ Dakagun kan. Voilà an bɛna yɛlɛ Dakagun kan nin y'a daminɛnen an bɛ Gandi maliyɛn fo ka Dani belebeleba El Hadji Dani de Paris Jason i ka foli bɛ yan la battante n'o bɛɛ b'a dɔn Jɛnɛ Sogodogo Mati Silas an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ don kiramantonya la Diko i kɛr'i fa ye dɛsɛ n fa la tɛmɛ n fa la e kɛra bɛɛ ye Gani y'a f'i ka plateau kan ko wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ Diko tɛ maa jaabi Diko tɛ maa kɔrɔfɔ Diko da man ca kuma la mais kɛlɛ kun hasidiya a ye minnu ka n'a bɔn olu de b'a nɛni na réseau kan u tun bɛ balo la IBK ni Bubu la a y'o tasa min dafiri o nɛni de filɛ i b'a nɛni a tɛ kuma i bɛ fɛn fɔ a tɛ fɛn fɔ e min yɛrɛ y'a mɛn n'i taara fɔ a b'a fɔ a ye sabali olu nin yɔrɔ ye nin ye Mali ko la a ye yafa ma bon maa min bɛ ten an b'a fɔ k'o ye waliju de k'a Diko Mamadu Mana ni den
ani Fatumata Goro den wolo tɛ n'a de don hari n'a danna nin ma an b'a fɔ k'i ba ni fa ni ce kɛlɛ wɛrɛ tɛ yen dɛ hasidiya ani bɛsɛnkɔntiya o de bɛ yen sinon Diko ma maa neni a ma don gouvernement a ma kɛ fɛn ye jamana in kɔnɔ yan a ka bɔ misiri kɔnɔ ka ni di jamana denw ma ni saya bɛ k'a ka fɔlɔnɛ la o de bɛ nin na bi bon i b'a dɔn ko Mali ko tɛ quoi ni y'u fɛn bɛɛ ɲininka u tɛ se ka foyi f'i ye u b'a fɔ dɔrɔn peut-être a commandant ye n'a commandant ye a ka di Ala ye ka ban aw ka taa n'a ye wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ maa tɛ se ka dugutaa min bali i bɛ dugawu k'a tigi ye Ala ka se ni ɲuman ye Diko i sera so k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka général chef de guerre o de bɛ kuma la yan i ka kanubagabaw bɛ kan ka bila réseau ka Dani de Paris belebeleba Elhaji Turamaga Mali Sunjata Mali Dani de Paris Jɛnɛ Sogodogo Ras Balayira ninnu bɛɛ ye Diko dépenseurs ye u tɛ s'an na o Gandi barika min b'an na a t'u la o n'an y'u kɛlɛ dɔrɔn an b'u bin kabiri ko in daminɛna an bɛ k'an k'u bin dɔrɔn an ko Buwa ka taa Buwa taara an ko Bubu ka bɔ yen Bubu bɔra yen minnu bɛ neni na u bɛ kan ka financer e ma ye ko wulada in na fɛn dɔ bɛ palais des sports la Bubu ka maaw de fɛn bɛɛ ni Bubu ka di olu ka meeting de don kana ɲini yɔrɔ Mali ko tɛ dɛ ni Mali ko don walidenw jugera M5 mɔgɔw o don bɛɛ ka t'u bila kaso kɔnɔ est-ce que Mali ko don Mali ko tɛ dɛ Bubu ko de don tɔ min bɛ kan ka kɛ ma dɔn Morena Marena Bubu ka a bɛ kɛla Bubu de kama e kɔni b'a dɔn ko Tapo kɔni tɛ kɛ Mali président ye a bɛ kɛ député ye yan a b'a kɛla jɔn ye u bɛ maaw nɛgɛn k'u fara ɲɔgɔn kan Bubu ko bɛ tila ka yala Bubu ka fɛn de don fɛn fɛn bɛ Bubu fɛ olu de jɛra ɲɔgɔn kan bi u bɛ t'u ka meeting kɛ walahi Bubu ko de don Mali ko tɛ dɛ anw tɛ naloma ye n'an bɛ taa nin na o ko bɛɛ dara anw kan yan ma kumana o don mun na i mana ni refondation ye sisan i b'i ɲɔrɔ la i ta tɛ refondation ye maa minnu fɔlɔla k'a fɔ jamana in kɔnɔ yan o ye kabako Zumana Sako ani Modibo Sidibe hali sini a b'a kuma la kamalenkɔrɔ bɛ kan k'i yaala yaala Sikaso mara la o de ye Mali ko ye o caméra t'ale bolo kuma man ca n'i ye kuma cayalen kala tɛ kisɛ tɛ jaba la quoi voilà i ye fɛn fɛn kunkolo ye n'u b'a fɔla ko maaw ka bɔ a bɛɛ ye Bubu ka maaw de ani Buwa ka mɔgɔw comme u dɛsɛra Buwa taara donc sisan olu b'a fɛ ka ko wɛrɛ dilan k'an kɛ naloma k'an ka bɛn an tɛ bɛn nkalon kan an n'aw bɛ bɛn cogo di a y'an kɛlɛ kunun k'an ka bɛn an tɛ bɛn dɛ ayi teriya in bɛ yen mais bɛn nkalon kan abada fɛn bɛɛ a tɔgɔ Tapo bɛ se ka palais des sports fɔ a bɛ se cogo di Bubu ka ko don i bɛ tila k'a fɔ n y'a f'i ye i ka plateau kan kunun a sɛbɛn u bɛ tila ka Bubu de soutenir élection présidentielle la mais u b'u ka wari tiɲɛ parce que Bubu tɛna kɛ Mali président a kana a yɛrɛ sɛgɛn yɛrɛ a kana a yɛrɛ sɛgɛn a tɛ kɛ Mali président ye ne tɛ Ala ye n tɛ Ala kira mais ale tɛ k'a ye kun min y'a kɔ kɔni a ye Diko buruja ka Diko di maaw ma an b'a kalama Diko yɛrɛ ni kumana la a kana a yɛrɛ sɛgɛn a tɛ kɛ Mali président tant que Diko kɔni bɛ yan a n'a ka général ni Dani ninnu a kana a yɛrɛ sɛgɛn i ka wari di u ka dun ni wari ko don Sumayila ni IBK taara o an tun tɛ Sumayila ta n ko maaw ye Sumayila ka tugu IBK kɔ o don dɔrɔmɛ bɛ IBK bolo wa aw milliardaire ninnu an bɛ yan a y'a dun ma Zeyina maliyɛn ɲɛ yɛlɛla san 7 in an ye min ye an b'o dɔn an kegunyara sa o n'u y'a d'aw ma a y'a minɛ k'a dun mais aw kana d'u ma sabula u tɛ se jamana kɔrɔ min bɛ s'a kɔrɔ a y'a d'u ma Ala yɛrɛ y'a ka président choisi ka ban anw de sɛgɛnnen don Ala tilala ka baara la bɛɛ ko Sumayila bɛ ka 2022 Ala ko ne yɛrɛ mago bɛ Sumayila ne de y'a da ne de ye ni da la n y'a minɛ a la aw ko cogo di voilà Morena ko fɛn ko tɛ dɛ Bubu ko de don Bubu tun bɛ kan ka fɛn kɛ minnu ye olu de ka meeting bɛ yen bi minnu tun bɛ balo Bubu la Mali ko tɛ dɛ Bubu ko de don n b'o fɔ maliyɛnw u k'a faamu walahi Mali ko Bubu ko de don i bɛ tila k'a fɔ n y'a ye Tapo bɛ Mali président ɲini a b'o bɔ min a ka kan k'a ɲini a fɛn b'a bolo mais o tɛ o Bubu ko de bɛ yen ka nin bɛɛ fɔ ka tila ka i dogo mɔgɔw bɛ kaso la i kama i tɛ bɔ ni ne dogo ni ne y'a mɛn maa o maa n bɛ taa n yɛrɛ di aw mago bɛ n'a filɛ Modibo Sidibe minɛna siɲɛ 2 a ma boli o mais e dogolen don tɔw bɛ kaso la i kama i tɛ bɔ n'i ma fɛn kɛ bɔ kɛ maa ma fɛn kɛ u bɛ n'u k'u bɛ taa ne nɔfɛ bi walahi ne tɛ n dogo u bɛ n sɔrɔ yen u
u bɛ min fɔ n ye u k'a fɔ n ye n k'a faamu sabula n ma ko kɛ mais maa dogolen réseau ka nɛni dɔrɔn ka bɛɛ bila Diko la u k'a nɛni nka n'e ma fɛn faamu n'i y'a nɛni i b'i bolo bila enveloppe jukɔrɔ u bɛ wari d'i ma Diko ma kɛ nangamaden ye sa wa a kɛra komi ale kelen de ye cɛ ye Mali kɔnɔ ni jamaba den an bɛ Sirif Usumani Madani Hayidara fo Basan den ni Ba Madani den an b'a fo Bubula terikɛ k'a fo ka waleɲuman dɔn an b'a dɔn a bɛ nin kɛ o ni nin diinɛ ɲɛmɔgɔ saba in bɛnna wallahi Mali bɛ jɔ ni nin diinɛ mɔgɔ saba in ye ɲɔgɔn bolo minɛ Buye Hayidara Hamala den Diko ani Sirif Usumani Madani Hayidara Basan den ni Ba Madani den wallahi jamana in bɛ an ye parti politiques lajɛ u dɛsɛra sa o an t'a da an ka di diinɛ ɲɛmaaw fana ma an k'olu nɛnɛ mɔgɔ dɛsɛlenw de bɛ nɛni kɛ maa maa dɛsɛra kana ɲini o de bɛ nɛni kɛ maa maa dɛsɛra argument t'a bolo o de bɛ nɛni kɛ hali kafiriya yɛrɛ bɛ sɔn nin ma maa bɛ nɛni don o don Diko de bɛ nin don o don a t'i jaabi a t'i datugu a tɛ fɛn f'i ye i yɛrɛ tɛ kɛ hɔrɔn ye ka misali ka bɔ jɔnko la n ye cɛ sɛgɛn b'a bila i b'a fɔ n y'a f'i ye Gandi maa maa bɛ k'an ka Diko dɔgɔya ou bien k'a nɛni i b'u laban lajɛ wallahi taalahi fo ni Ala ko ye kalo ye fo ni Ala ko ye kalo ye kana ɲini yɔrɔ jan dɛ danni de pari a y'aw lapiɲɛ wallahi hasidiya ni ɲɛngoya de don ko prix dira ma an y'a ye Yirimani dira ma o ma dira ne yɛrɛ ma o Yirimani bolo wagalen don m'a minɛ yan ni nana u nana sanu di Diko ma yan Diko t'u dɔn a ko ne ma Bubula wallahi n t'u dɔn n y'u dɔn salle kɔnɔ de ma deli k'u ye kuma tɛ n'u cɛ o mana k'a fɛn fɛn yɛrɛ a ka kɛ jinɛ yɛrɛ a kana ka fɛn di faso denw dɔw ma mɔgɔ kan ka compter o la u t'a bɔ yɔrɔ dɔn u y'a nɛgɛn de a bɛ tan popa ni pitiri popa an mago tɛ nin si la an mago tɛ nin si la an mago bɛ min na dɔrɔn Diko bɛ kan ka baara min kɛ ka taa n'a ye Mali tɛ jɔ tant que Diko da t'a la Ala de y'o kɛ bi Mali tɛ jɔ tant que Sirif Usumani da t'a la Mali tɛ jɔ tant que Buye da t'a la kuma ye nin de ye fɛn fɛn bɛ fɔ a bɛɛ miɲɛtɔya kan ni minnu ka n'a bɔnna n delila ka nin f'i ye n'a bɔnna kini miɲɛ bɛ yen u bɛ kasi la parce que n'a tɛ yen Buwani Karim y'a yɛrɛ ɲini n'a bɔnna kini biɲɛ fana bɛ yen mais n'a tɛ yen o ye M5 mɔgɔw ani minnu nana ka kɛlɛ kɛ pour u kɔnɔ IBK bɛ fanga ta k'a d'u ma Diko donna misiri kɔnɔ k'u jɔlen to tile kɔrɔ olu fana bɛ nɛni na sisan mun de tora walijuba in tɛ yan a ye taa n'a ye dɔrɔn aw tɛ foyi kalama Diko ko la a tɔ bɛ kɔfɛ hali bi n y'a fɔ a ye n'i ma foyi y'a la a tɔba bɛ kɔfɛ fo ne k'a sɔrɔ i m'i tilen malidenw ye de o de la a bɛ kan ka yanga don o don i donna an ka so kalan in kɔnɔ arijana 2nan tɛ Gandi maliyɛn i yɛrɛ tun bɛ yen n'i donna so in kɔnɔ DJ Sara i bɛ masaya segin Ala ma wallahi a kɔnɔla i b'a fɔ arijana 2nan dugukolo arijana dɛ n tɛ lahara ta ma dɛ o b'a bɛɛ ɲɛ mais yan kɔni ba an b'a fɔ Diko ma k'a barika k'a bɛ fɔ a ye a bɛ nɛni a bɛ dɔgɔya a ka nin bɛɛ filɛ a kɔfɛ a ka taa dɔrɔn maliyɛnw jigi b'a kan maliyɛnw jigi b'a kan meeting min bɛ kɛ kan'a ɲini dɛ foyi tɛ Bubu ka maaw don wallahi Bubu ka maaw don n'a ka avocat min ye a teri ye minnu ye olu de b'a fɛ sisan ka na Bubu kɛ ɲɛmaa ye n y'a mɛn fana ko IRD maa dɔ y'a fɔ k'a b'a fɛ ka taa yen n'a taara aw tɛ gagner n'a taara IRD aw kana sɔn a ka don yen dɛ n'a taara wallahi aw tɛ gagner ni Bubu taara aw ka yɔrɔ la wallahi a tɛ gagner wallahi a tɛ gagner n'a taara IRD la aw tɛ gagner fɛn fɛn bɛ kan ka kɛ a bɛɛ tiri kelen don pour ka se ka Diko mafiya Ala ye maa min maadiya maa da ka ko ka go la nɛni don o don a fa bɛ nɛni a ba bɛ nɛni a somɔgɔ bɛ nɛni o bɛɛ la a ko a y'u to yen ne yafar'u ma o cɛ kan ka to yen mais aw kana to yen dɛ parce que aw bɛ balo a bɛ komi n'i ko so tala ma ko so haramunen la a kana ta 40 bɛ miliyɔn 5 sɔrɔ o bɛ don o kunkolo la a b'a ta de bon Diko nɛnibaliya a tɛ se ka dabila o parce que maaw bɛ balo a la ni i Diko nɛni dɔrɔn u b'a fɔ i ye cɛfarin ye mais tant que El Hadji Dani belebeleba l'homme fort Jason tant que olu bɛ yen Matisse ani tɔ wɛrɛw les sages
olu bɛ yen aw kana aw yɛrɛ sɛgɛn u tɛ s'an na o barikatigi bɛ se barikantan na quoi kana ɲininka sɔsɔlikan la dɛ an bɛ n ka ɲumukɛni fɔ Buba Fanɛ ale tun b'a la kunun a b'a la bi ale ma IBK bila hali sini a bɛ IBK mɔgɔw fɛ mais an ye minnu ye yɛlɛma la tile gangan ka yɛlɛma komi ŋɔmi a ka bon hakili ma maa dɔ i bɛ kɛ dɔ la hali n'a tigi tɛ son excellence El Hadji Ibrahima Boubacar Keïta o dabila la le très respecté l'homme sage l'honorable le très respecté o fana kuma dabila la sisan min bɛ fɔ vice président ka kuma de fɔ a ka y'an tɔgɔ bɔ a la ne m'a fɔ maa si ye n bɛ kɛ président bɛɛ y'i makun a bɛ komi ni gabakurun taara ka fili a ma anw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ko Gamji a bɛ cogo di i mankan sumayara dɛ i bolila ka bɔ Diko ka i taara yɔrɔ min i perdila sisan a bɛ n'a lajɛ de sisan maa min fana bɛ na kɛ président a bɛ t'i nɔrɔ o fana la ko faso ko don je ne suis ni preneur ni demandeur wallahi tallahi la ilaha illa huwa e tilala ka don o la maa kan k'i da don o la wa Gandi ko in ka bon ne ye fɛn fɛn f'i ye Mali kɛlɛ tɛ o pɔsida kɛlɛ don DJ Sare ni n tilala kuma la i bɛ don religieux zikiri religieux i bɛ Seri Usman madame Usman Traoré a ka nan kama i bɛ tila k'o k'a la an b'o kɛ bani belebele ba madani den k'o ye nin de kuma bɛɛ bɛ f'a ye maaw ye nafigi ye skoro ninnu k'u b'a ni Diko bila ɲɔgɔn u tɛ se min bɛ ninnu cɛ badenya ani kelenya ani hɔrɔnya o de b'u cɛ Diko delila k'a fɔ ne ma ko Seri Usman maa ɲɛnama ba hɔrɔn don a bɛ maa fɛ belebele nana o don na kɛnɛ kan a nana maaw kulela ka terrain fa tewu hari a den hari Seri Usman ka denyɛrɛnin bɛ terrain fa i b'o dɔn wa a y'a ni de di Ala ma tuma min a ka goni cɛw tun man ca dɛ bani an b'a fɔ ka denw fɔ ka mɔdenw fɔ k'an ba naani ninnu fɔ Tanti Jara Fatumata Traoré Aïcha Kulubali ani Halima Dagamassa chef de protocole El Hadji chef de protocole d'État El Hadji Alkadi Haidara aw bolo ma fili dɛ nin cɛ fila in maa si tɛ se ka don cɛ nafigiw don Dawuda Magasa an b'aw fo ka Kuma fo aw ka cɛsiri la aw mana ka balo Diko la aw nana Diko dɛmɛ de ani Touré mouvement citoyen 2 millions o tun b'a fɛ ka ɲɛnafin de bila belebele in na Ala ko ne aw hali n'aw bɛɛ taara n bɛ Dina ni Wakulaw bila ka na Diko la tulonkɛ n ka maa don a ye fɛn fɛn ɲini Ala fɛ Ala y'a bɛɛ k'a ye n'i y'o tigi kɛlɛ i t'o kɛlɛ la i bɛ Ala de kɛlɛ la parce que Ala de y'a di Ala ye fɛn min di ne ko e t'a fɛ Dani de Paris Gandhi malien l'homme honnête digne n ka sɛbɛn tunun na maaw ye sɛbɛn min dilan Ala ta tɛ tunun dɛ ni mangoya bɔra n kan maaw ka mangoya Ala ka mangoya tɛ bi donc an b'a fɔ Diko ma k'a ka taa n'a ye a kana kuma lamɛn dɛ an y'a ye wulu bɛ kule o ma sugujɔ bali donc u ka taa n'a ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn i yɛrɛ y'an ka jinɛsokala ye o an donna so kɔnɔ ka Mohamed Diko fɔ ani Zena olu b'u fa kɛrɛfɛ ka boli ka taa sɔrɔdasiw kɛrɛfɛ k'an na n'u dɛmɛ i fa bɛ kan ka neni don o don yanni ka taa sɔrɔdasiw dɛmɛ n'i y'a mɛn ko sɔrɔdasiw i bɛ na de maa min nana n'i ye o mago b'i la sisan yanni ka taa sɔrɔdasiw dɛmɛ i n'i cɛ aw tɛna Diko dɛmɛ anw min ma bɔlɔ a la n'a ka dɔrɔmɛ t'anw kɔnɔ an b'a dɛmɛ bi an b'a dɛmɛ sini ni baara banna an bɛ segin an ka wo la mais pour le moment baara ma ban parce que an ɲɛ b'a la élection n'an m'an kɔlɔsi zo ni kalabanciw bɛna jamana in mara an ka kɛlɛ bɛ kɛ fu ye kana siga don a la fantan tɛ balo jamana min na o jamana dangalen don ni yɔrɔ ma ci ko zone aéroportière Côte d'Ivoire aéroport port Buye a bɛ jamana cɛmancɛ la Guinée a bɛ jamana cɛmancɛ la Togo a bɛ constitution cɛmancɛ la olu m'u ta ci ka taa baga fantanw u b'u ka kɔlɔkɔlɔ ni wariw ɲini dɔrɔn ka taa yɔrɔ ci ko zone
o tambo dɔ bɛ fara courant kan dɔ bɛ fara ji kan dɔ bɛ fara malo kan dɔ bɛ fara sukaro kan an b'a fɛ ka ɲininkali kɛ bɛɛ le cerveau ale ta ye faso ko ye est-ce bi bɔ a taara min na o gɛlɛya bɛ yen wa a tɛ yen a bɛ yen minnu tun b'a kɛlɛla kunun ani Karim ni Aminata k'o bɛ cogo di bi o ma kunnen don o bɛ kan ka 1,100,000 ni 100,000 minɛ k'a bila u kun danbe bɛ min hɔrɔnya bɛ min an ko an bɛ sa nin tɛ fɔ anw tulo kɔrɔ fantanw tɔɲɔnnen don i bɛ se ka i don i ka so kɔnɔ san 30 san 50 u b'i gɛn ka bɔ k'a di waritigi dɔw ma o jamana duwawu tɛ dɛ a ye alikaba ta ka na n'a a tɛ foyi nafa parce que Ala yɛrɛ diminen don i b'a fɔ Mali ye jamana dangalen de ye quoi wallahi foyi tɛ kan ka ɲɛ foyi janfa bingani mbɛndiya dɔw bɛ yen u tɛ 20,000 sɔrɔ kalo la 1,100,000 ni 100,000 e t'a miiri k'e sera arijana kɔnɔ ka mɔgɔw nɛgɛn dɔrɔn k'u labɔ popa i bɛ k'a y'a don Aminata y'a don ta Buba ka bɔ yen u ye V8 d'a ma Buba ye namin de Buba fana a bɛ la Karim kɔ a bɛ Buba kɔ Karim tɛ yen Buba tɛ yen k'a bɛ cogo di aw yɛrɛ b'a kɔnɔ aw bɛ jɔn kɔ bi aw ka wari yan maa o maa n'i ko i bɛ Ala tromper Ala bɛ ɲɛgan da i kan i bɛ sa maaw bɛ n'i dɔn wallahi jamana in a sera yɔrɔ min ma tɛmɛna duwawu yɔrɔ kan fantan tɛ lafiya jamana min na i b'i ka kɔrɔtɔnin k'i ka so jɔ u bɛ na ka ci ko zone aéroportière mobili minnu fana bɛ yen n'u bɛ cɛncɛn bɔ la u b'u ka dahirimɛ ka taa mobilitigi ka wari d'a ma o fana n'i don o don f'i ka wari sara sisan kɔni a ma kɛ Maliko ye a kɛra bingani de an kɔnɔ transition aw nana k'aw b'an ɲɛji cɛ aw y'an ɲɛ ci de a ma cɛ dɛ k'a ci po bandaw i kɔlɔsi maaw dalen b'i la hali bi i kɔlɔsi dɛ an b'a dɔn e tɛ yɛlɛma i kɔlɔsi mandiya min b'i la i kɔlɔsi maa caman bɛ gouvernement dɔw bɛ gouvernement u taara retraite la u tilala ka na n'u ye u bɛ panpanaw ja kunna dɔrɔn caméra b'u kɔ dɔrɔn u bɛ kan k'a jira an bɛ baara la ka sɔrɔ u tɛ foyi la élection tɔ ye 11 mois Gandi hari bi programme ma bɔ donc aw b'a fɛ dɔ ka fara aw kan foyi tɛ fara aw kan 12 mois mana dafa aw bɛ taa ka bɔ yen o ka jɛ aw ma dɛ n'aw kɔnɔ dɔw bɛ fara aw kan parce que aw bɛ kan ka wari minɛ 12 mois mana dafa aw bɛ taa ka bɔ yen n'aw tɛ se maa wɛrɛ bɛ olu b'a dilan Zumana Sako ni ATT nana 14 mois u ye ko bɛɛ kɛ k'a ban ka élection 4 kɛ ka i kɔ don ni miyɛtɔya kɔkɔra a bɛ kɛ nabɛlɛya ye ni nabɛlɛ fana kɔkɔra a bɛ kɛ fugariya ye jamana min tɛ se ka kunkolo kɔrɔta fadenw cɛ la o jamana dangalen de don fɛn wɛrɛ tɛ dɛ tɔɲɔ min bɛ dala fantanw kan e bɛ se k'a faamu cogo di Gandi nɛgɛ kolontigɛlaw bɛ taa kabiri 6 heures u bɛ tile nɛgɛ tigɛ la a b'u bolo tigɛ a b'u sen tigɛ u bɛ impôt sara olu k'u ka wari ta sɛnɛkɛla b'a ka sɛnɛ kɛ a bɛ ji sara a bɛ engrais sara a bɛ juru ta bɛndeya la o k'a ka sɛnɛ kɛ a tɛ dumuni diman dun a tɛ na diman dun a tɛ fini ɲuman don a bɛ sɛnɛ de la du 1er au 31 juru bɛ don a kan na a b'a ka misi feere ou bien k'a ka wotoro feere o wari bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na baarakɛ tanbaliw balo jamana kunna Ala y'o jamana halaki bilahi o jamana tɛ taa ɲɛ maa min bɛ sɔbɛ kɛ o kana baarakɛbali la balo bilahi o Ala tɛ an filɛ kɔlɔlɔ de kɔnɔ nin ni min bɛ bada la o b'a fɛ ka jigin ji kɔnɔ n'o jiginna o bɛ ɲinɛ k'a fɔ k'ale tun bɛ gere kan sen tɛ lajɛ kɛ il y a des hommes valables là-bas an b'u dɔn ma bɛn le cerveau bi yan ale ka wari dira a ma ko k'ale yafara ko ka taa di victime voilà un homme responsable Nana Kassé n b'a fɔ magistrat intégré digne Saliou Bilen ne tɛ n da don o la quoi orchestre minɛn de tɛ kan ka jouer bana y'a sababu ye quoi 1,100,000 ni 100,000 bɛ d'i ma kalo o kalo e bɛ n'i jɔ ko Diko ni M5 mɔgɔw de don mais e tun tɛ bɔ Diko ka so ne tun bɛ hali su bɛ don min i tun bɛ misiri kɔnɔ o y'a sɔrɔ Diko tɛ jamana ci wa bi de a b'a ci yan hali n'i ye nin i b'a dɔn ko nin ye kalo ye et puis maliyɛn tigɛ maliyɛn de bɛ ko bɛɛ fɔ mais n'a nana a ye minnu kɛlɛ a bɛ juguya n'olu ye siɲɛ 100 exemple n bɛ kan ka Buba fana tun bɛ 1,500,000 ta par mois u tɛ kan ka fɔlɔ la IBK tan na u t'a neni yan
kuma kɛ u t'a nɛni an dɔgɔnin Abdou Niang olu kɔni ma yɛlɛma hadamaden f'i ka kɛ hɔrɔn ye mais k'a fɔ bi hali n'u n'anw tɛ kan kelen an tɛ position kelen na mais u kɛra hɔrɔn kɔni parce que u bɛ min kɔ u b'o de kɔ mais i b'a fɔ bi sini i b'a fɔ ku i b'a fɔ bi sini i b'a fɔ ku a den dɔw bɛ n bolo Sam Samabali i delila k'a ye a bɛ kuma fila fɔ i delila k'a ye hadamaden f'i ka kɛ hɔrɔn ye ne de ko n bɛ Diko fɛ ne de ko n bɛ Seri o ye ne ka problème de ne t'a fɛ kuma mais k'a fɔ yan bi cu sini cu yan cu ciw cu k'u ni ju t'a la bɛɛ bɛ kan ka balo n'a bɛlɛya ni naamiya la ka taa sɔrɔdasiw kɛrɛfɛ dɔrɔn ka kuma diman f'u ye a ye Bubulama ye a b'aw contre la Diko n'aw ma kɔlɔsi a b'aw ka fanga bin Gandi ninnu o ye Diko ka mɔgɔw ye Bubula o ye Diko ka mɔgɔw ye Magasa Dawuda ma o ye Diko ka Kuma cɛ aw kana olu bɛɛ ye Diko ka naami ye Diko tɛ kan ka wari d'aw ma koyi aw dun bɛ kan ka balo faso de la jamana bɛ guerre la walidenw bɛ sala mun na aw tɛ jɛ aw ka wari kɔ aw ka taa di sɔrɔdasiw ma Burkina y'a kɛ o olu ye 1 million fara ɲɔgɔn kan k'a di u ka députés ma k'u k'a di sɔrɔdasiw ma pour que aw t'a kɛ sɛgɛnbagatɔ n'a ye wari sɔrɔ ma deli ka f'i ye n ko fa fila bɛ a tɛ kɛnɛya a tɛ n bolo n y'a sɔrɔ e b'a yira dunan bɛɛ la ko sisan wari nana a bɛ n bolo a taara e b'a yira bɛɛ la hali ni mɔgɔ min y'i fɔ i b'a fɔ k'o de y'i ka wari ban nin fa fila tɛ kɛnɛya sinon mɔgɔw bɛ aw tilennen don capitaine D Modibo Sidibe l'homme intègre kumakan kelen député 6 u y'a bɛɛ minɛ a ko n bɛ to opposition la ne ye hɔrɔn de a bɛ Maliki Kulibali le justicier l'homme intègre digne Mohamed Dramane Traoré ka foli bɛ yan sɛgɛn tɛ maa fa Gandi a b'i ɲɛni de wallahi sɛgɛn tɛ maa fa dɛ mais a b'i ɲɛni to ɲɛni in kɔnɔ Ala b'i sago d'i ma mais e mana wuli dɔrɔn n'a minya ni n'a bɛlɛya aw bɛ tilen ka mɔgɔw nɛni dɔrɔn karisa kunkolo man di e m'a da e ma foyi kɛ Diko ye nangamaden de n'i ma fara la i bɛ to a la parce que i tɛ se k'a bɔ a nɔ la e tɛ se ka fɛn k'a la ni fɛn tun bɛ ka san b'a sɔrɔ u y'a faga u dɛsɛra Ala y'a da la sabati Gandi malien ni Dani de Paris belebeleba El Hadji Turamagan Sunjata Samori o bɛɛ bɛ fɔ Dani ma n'a ko sisan maa o maa k'u ka 5 millions fara ɲɔgɔn kan u b'a d'i ma voilà Diko t'a dɔn mɔgɔw la yɛrɛ hali sɔrɔ n y'a fɔ a ye n ko Gandi ninnu Ras Balayira ani Gandi malien ninnu ni Dani de Paris tiɲɛ la u bɛ kan k'i dɛmɛ duwawu k'u ye a ko Bubulari ni duwawu ma k'u ye duwawu b'u bolo ne ma fɛn d'u ma koyi u ye n kanu Ala kama de Ala kama in dɛ o de bɛ kama nati ka tila ka kɛ Ala ta ye e kama tɛ o Sirifukɛ dalen bɛ Ɲoro dɔ dalen bɛ Bangɔni na Diko dalen bɛ Jikɔrɔni ACI la maaw bɛ kan ka boli jɛgɛdenninw bɛ boli la ji kɔrɔ ni dɔ ma don Diko ka jɔ la u bɛ taa don Seri Usumani ka jɔ la n'u ma don u bɛ taa don Buye ka jɔ la n'i ye dɔw ɲininka Gandi u b'a Bubula yɛlɛma n ko Bubula tɛ yɛlɛma Bubula bɛ yɛlɛma dingɛ kɔnɔ de moi je suis un homme intégré digne honnête ni n'i jɛra an bɛ jɛ tiɲɛ kan ne taara Diko fɛ yen a ko a ma ko bɛn na n k'an bɛ jamana kɛlɛ kɛ n ko mais attention n tɛ ye Seri Usumani de n y'a fɔ a ye wallahi talahi billahi n y'a fɔ a ye Ala kana ɲɛ da kira kan a bɛ siɲɛ 3 bɔ n y'a fɔ a ye n ko n b'i kɛlɛ fɛ général ka maaw kɛlɛ ka fari la pour jamana ka sira sɔrɔ mais Diko de Seri Usumani de ye n teri n y'a fɔ a ye maa min tɛ se k'a ta fɔ jamana in kɔnɔ ne tɛ dɛ n b'i ka tasa daminɛ koyi ayi ma taa fana k'i ka dɔrɔmɛ di yan o tɛ n ye donc ne bɛ n ta f'i ye a diyara i ye a ma di i ye o de don Gandi malien n'an ko an bɛ Diko t'u bolo u b'a dun billahi n'an ko an bɛ Diko t'u bolo bi u b'a dun o de la an ko an b'an jɔ u n'u cɛ en tant que le chef de commandement militaire chef de guerre de Diko le maréchal le général de Diko nous on est là kuma t'an b'a nɔ la dɛ kɔnɔ min ye fan ta kɔnɔ ta ka na fan da sugu kɔnɔ ka tila ka tɔɔrɔ mun b'o bɔ a nɔ la woyi b'o bɔ a nɔ la wa ayi Laji Keyita nin dɔrɔn don i terikɛ kuma bɛɛ bɛ se ka fɔ a ye faama ka 20 tɛ ne kɔnɔ
parti politique tɛ Mali kɔnɔ de la ka taa min ka so o tɛ n'a fɔra faama président tɛ dɛ député maire conseil directeur de cabinet o maa tɛ ko ne de la k'i ka 20 du n'o bɛ kɛ don min b'a ɲini Alaba in fɛ a ka nin minɛ kana bɔ yen Gandi Mali bɛɛ bɛ se ka kuma tan n'i ye ne nɛnɛ réseau kan dɔrɔn Diko ko dɔrɔn don ma juru ta banque la kabini Ala k'an da ma marché ɲini donc i bɛ n kɛlɛ mun na parce que n ko n bɛ Diko nɔfɛ n'a man di i b'i kun ci kogo la i kana dimi dɛ i kun ci kogo la nɛni tɛ n bɔ a nɔfɛ fɛn tɛ n bɔ a nɔfɛ charte min b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o banna Bubula b'a yɛrɛ ɲini ne ye manɔgɔ de ye o a bɛ digi maaw la mais manɔgɔ min don ne tɛ taa balo mɔgɔ la dɛ ni ne bɔr'i kɔ dɔrɔn bɔr'i kɔ i tɛ se ka fɛn fɔ n ye i tɛ se ka fɛn fɔ n ye ka belebele sabaw fo jamana in kɔnɔ yan Buye Cheikh Amala den Waliju den Pa Madane Haidara Basan den ka fo ka wale ɲuman dɔn ka Goro den fo Mali bɛ nin diinɛ ɲɛmaa saba ani an bɛ ɲina Waliju dɔ bɛ Segu Lassana Kanɛ Sufi Lassana Kanɛ ni cɛkɔrɔba ŋuntana sisan Ala b'a kɛ donc ni Ala ka di dɛ Waliju don n'i ye kuma cayalen ye dɔrɔn kisɛ tɛ jaba la walahi Gandi n'i ye maa o maa ye an b'a kɛ cogo di a ka kisɛ t'a ka jaba la a b'a nɔfɛ sinon a b'i bila dingɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ don o don maaw ka sɔrɔ min bɛ dɔ fɔ Diko ye yarabi Ala k'o kɛ n'i y'a ye dɔ bɛ f'i ye Gandi i bɛ maaw ɲɛ de n'i kɛra maaw sago ye maa si tɛ fɛn f'i ye nka n'i kɛra Ala sago ye maaw bɛ kɛlɛ kɛ dɛ o de ka ca jamana kɔnɔ an t'u jate an kungo ka ca o ma Mali bɛ di fɛn min kɔnɔ u tun kɔnɔ ni prix dira ma Diko prix dira ma a bɛ n'a kama yan ko ne tɛ n kama yan ka nin ye sabula n ka jamana bɛɛ minɛnen don walidenw bɛ ka n ka sa bonya kɛra n b'a fɔ ni ce mais ne ma content voilà un homme d'état au vrai sens du terme Diko ko in an b'a la fɔ an kan ne t'a la o y'i kungo de o y'i ka droit mais an to yen an fana k'an ka hakɛ ɲini Sam Samabali b'a fɔ cogo min ko mɔgɔ ka hakɛ o k'u to yen an k'an ka hakɛ ɲini Dawuda Magasa i ka foli bɛ yan Mohamed Touré club soutien Imam Diko i ka foli bɛ yan Kuma i ka foli bɛ yan ni Kuma kumana a ka bɔ a ka jan belebele an b'a fɔ Dani de Paris i ka foli bɛ yan Jɛnɛ Sogodogo la Batan Ras Balayira Mati Sila le sage aw bɛɛ ka foli bɛ yan dɔnkili min bɛ i b'o bila ka na Serif Ousmane Ba Mada ni den an b'a fɔ ni ce mais ne ma content voilà un homme d'état au vrai sens du terme Nakamora Madani de Warabana Nakamora Abasitande Kabako Nakamora Tamaninga Ude Bani Nakamora Norotigi Sirifike Edolobe Kebe Walai Neminyo Kwenye Polosa Nagama Sherifu Nakamora Nawele Kelena Kumana Kanye Kelena Yelela Ninganye Kelena Dongili Dala Makana Fama Kungu Menimina Akana Fama Kuzebe Nimina Akana Fama Kufabena Fatenena Sherifu Kanubena Nakama Sherifu Nakamora Tandijara Furuke Haidara Nakamora Batumata Furuke Warabadunga Morade Aisha Furuke Sherifu Nakamora Alimatu Furuke Warabana Kamora Alakahine Tene Bafunena
wallahi sherifu nagamora an terikɛ dɔ bɛ an ka jɔnkɛni Zumana Kante n ka jɔn don ale de ni Gandi nana ɲɔgɔn fɛ u bɛ kan ka n bila réseau kan i bɛ Demba Tanja i bɛ to ka morceau i b'a dɔn Demba Tanja i bɛ o repérer ko Haidara mana fɔlɔ cɛw bɛɛ kun bɛ mankan na ko sherifu mana fɔlɔ musow bɛɛ kun bɛ mankan na ko Haidara mana fɔlɔ denmisɛnninw bɛɛ kun bɛ mankan na ko sherifu mana fɔlɔ belebele sera kɛnɛ ka jamaw sewara Sherifu Madana Haidara har n'a denw bɔra jama bɛ bɔ Ala de ye jama in d'a ma koyi har a ka lagare bɛ terrain fa sherifu nagamora iye ne bɛ nin fɔ sherifu ye kow to Ala bolo n'u y'i kɔniya sherifu i ka kow to Ala bolo o don a nana kɛnɛ kan balimakɛ n'a kɔrɔkɛ n'o ye Mahamudu Diko a nana ka kɛnɛ kan k'o foli k'a ye a tɛ fo ni y'an yɛrɛ ka ko ye min b'a ni Diko cɛ bɛɛ b'a dɔn kɔrɔkɛ don mais a teri don u bɛ ɲɔgɔn kalama minnu jɛgɛdenni minnu bɛ duguma Nami ni Nabɛlɛ ninnu olu fana bɛ balo nin de la aw kana jigin u la taa n'a ye a ka kuma kɔnɔ a ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ dɛmɛna ka ban nabani yɛrɛ dɛmɛ o b'a jira anw na diɲɛ na wa k'i ye tiɲɛtigi de kojugu t'i se sherifu la wa bani ka kow bɛ Ala bolo bani ka kow tɛ tiɲɛ na bani nagamora sherifu nagamora a y'a sɛnsɛn dɔɔni sherifu nagamora dɛ a y'a sɛnsɛn dɔɔni nagama nagamora burutigi mana kunbɔ filetigi bi tunu sanu ni sira ti kelen ye wa kalo ni dolo ti kelen ye sherifu ni cɛw ti kelen ye walayi ne bɛ ɲɔgɔn ko mɛn fɔlɔ nagama sherifu nagamora manu bi sherifu fɛ n bɛ bani fɛ ni sanu ni wari ye ayo manu ne bi sherifu fɛ n bɛ bani fɛ ni sanu ni wari ye ko ni ye wari di Umaru ma ka sutura fini di Umaru ma ko ni ye sanu di Umaru ma la ka sutura jamaw di Umaru ma o ka di n ye nka ne bɛ n ka bani fɛ ni sanu ni wari nagaba sherifu nagamora voilà an bɔra ka Umar Traoré lamɛn a ye min da bani na ka fo ka wale ɲuman dɔn Basan den ni Bamada ni den an bɛ Mali sɔrɔdasiw fo DJ Sare den tɛ sa ne den tɛ sa Kante Gani den tɛ sa wolomuso dɔw den de bɛ kan ka sa sɔrɔdasiw de bɛ fanga la ne b'a ɲini Goyita fɛ yan'a ko bɔ fanga la a ye sɔrɔdasiw bila u ka hukumu kɔnɔ u ni fɛn bɛɛ ka kan a y'a d'u ma barankɛ tanbali dama dama bɛ kan ka waribaw cɛ aw min denw bɛ sa yatimɛdenw kelen bɛ ka kan fa a y'u bila u ka hukumu kɔnɔ a ye indemnité d'u fana ma Mali sɔrɔdasiw a ye so jɔ k'a d'u ma fu maa min b'a ni di ka sa i t'o sara sɔrɔ dɛ an bɛ Mali sɔrɔdasiw fo ka yɛrɛwolow fo don o don i b'a mɛn ko dɔ sar'u la i delila k'a mɛn ko politicien dɔ sara yan i delila k'a mɛn ko commerçant den dɔ sara yan saya man di mɛ dɔw bɛ kan k'u ni di Gandi minnu bɛ kan k'u ni di munna olu ka wari tɛ yɛlɛ k'i bolo wuli 1,500,000 min bɛ marifa ta ka taa n'a ma sa dɔw b'a faga mun bɛ kolo ye foyi saga kɔnɔbolitɔ dɔ 20,000 malo bɔrɔ kelen jamana in halagilen bɛ nin yɔrɔ de la Mali sɔrɔdasiw sɛgɛnna ko minan sanna a ma foyi ye ni funufunu tɛ a bɛɛ kalo
a ye fɛn bɛɛ kɛ Mali sɔrɔdasiw ye, a ye fɛn bɛɛ k'u ye. Donc ni fɛn bɛɛ kɛra o bɛ di an ye, hali n'aw ye Mali budget bɛɛ d'u ma o ka d'anw ye. Mali budget bɛɛ n'aw y'a di Mali sɔrɔdasiw wallahi a ka d'an ye. Sabula don o don i b'a mɛn walidenw sara, funɛfunɛniw, aw bɛ cɛkɛ dun ni juga dun na yan, aw dalen bɛ aw muso kɛrɛfɛ. Hali n'i ye nin ko in ye i b'a dɔn nin ye nkalon ye. An b'an terikɛ fo ka waleɲuman dɔn. Siaka Togola Prytanée militaire a ka foli bɛ yan. Grosby l'homme inter ka foli bɛ yan. An bɛ Boubacar Ɲare armée de l'air kɔfilikɛla ba don, ale fana bɛ kɔfili la dɔrɔn. A sɛgɛnna. Foyi tɛ kan ka k'u ye, foyi. 200 n'o dir'i ma, malo ni ɲɔ mana bɔ a la o b'a sɔrɔ i juru ta bankini na a bɛɛ bɛ ban. Tant que armée wari ma sigi banki kɔnɔ komi kɔɔri tɔw, wallahi a tɛ bɔ dingɛ kɔnɔ. Ou bien n'i bɛ bɔn kɛ sisan f'i ka dɔ ladiya pour ka wari d'e ma. Marifa b'u bolo u tɛ lafiya, u bɛ tile kɔrɔ, sa b'u kin, u tɛ sinɔgɔ ɲuman kɛ, dumuni ɲuman t'u bolo, ka bɔ kan kɔnɔ ka taa ji ɲini u b'u faga. Ni mɔgɔw m'a lajɛ k'u hakili to Mali sɔrɔdasiw la, jamana in bɛ halaki ka taa fɛ dɛ. Yatimɛdenw kelen bɛ ka kan fa, firijatɔw kelen bɛ ka kan fa, baarakɛntɛnbaliw bɛ kan ka jamana ta otage la ka wari dun, foyi tɛ bɔ a la. O jamana duwawu ko to jamana la, Ala yɛrɛ tɛ sɔn k'o duwawu minɛ yɛrɛ, parce que nin de ye tiɲɛ ye. An bɛ Kati sɔrɔdasiw fo, commando para aw ka foli bɛ yan, génie ka foli bɛ yan, armée de l'air aw ka foli bɛ yan, garde républicaine aw ka foli bɛ yan, police nationale aw ka foli bɛ yan, gendarmerie nationale aw ka foli bɛ yan, protection civile hali su 4 i b'u mankan mɛn, ping-pong dɔ accident kɛ u bɛ taa ta. Wallahi tumata n bɛ segin a kan, wallahi Gandi tant que jamana ma kɔfilɛ finitigiw la, ni jamana in bɛ bɔ nin naka in na i k'a fɔ ma tu. Tant que fɛn ma kɛ sɔrɔdasiw ye, tant que sɔrɔdasiw n'u sara u k'a dɔn fɛn kɛr'u ye, an bɛ to nin nakasa in na. Ni généraux min sarala 100 ni 20,000 u b'a fɔ ko wari ka ca, 1,000,000 bɛ kan ka di, 1,000,000 ni 500,000 bɛ kan ka di dɔw ma. 1,75,000 bɛ di dɔw ma, 1,150,000, 1,100,000 bɛ di la dɔw ma. Olu tɛ sa, u bɛ climatiser kan, u bɛ Lipton min, dumuni min ka di a bɛ tubu ye, sira bɛ tigɛ. Mais minnu bɛ kan ka sa dun, olu ka ko bɛ cogo di? Maa ma t'o fɔ e tigi ye kafiri, e ye kafiri maa firi. Maa ma tɛ se ka nin cause in défend e ni wolo man kan. Tant que Mali sɔrɔdasiw ma bila u ka hukumu kɔnɔ, aw kana continuer kan, n b'a fɔ bi n b'a fɔ sini. N kana da kaso ma dɛ, a ye taa ni ye taw denni, n ka taa kɔgɔ bɔ. Parce que ni tiɲɛ ma fɔ jamana in na, an sera wala dali na de la sisan, ɲangata b'an kan, tile ka goni, courant bɛ tigɛ, ji bɛ tigɛ, dɔ bɛ farala fɛnw kan, sunkalo setɔ don. Ala hinana, Ala hinana, i k'a to yatimɛden minnu bɛ kan kɔnɔ i ka hinana. Sinon an bɛ yɔrɔ min bi wa, n'i ko dibi sogo ka di i ka man di, i tɛ i da dibi da yɔrɔ la, e bɛ kuma wɛrɛ fɔ. A bɛ bɛn i tɛ tigi ɲɛso da la de, sinon Gandi b'i pan ka bɔ yen, ka bɛɛ don kiramantɔ ka bɛɛ fo. Sisan min bɛ yen i b'o bila ka na. Min bɛ yen i b'o bila ka na. An bɛ nin bila ka taa Mali cɛminɛ cɛw, kurusi b'i la n'i ye cɛ o tɛ kelen ye dɛ. Min ye cɛ min bɛ taa ni di ka sa ka denw t'u kɔ, kalo kelen k'u gɛn ka bɔ kan kɔnɔ, olu de ye cɛ ye. Mali sɔrɔdasiw aw ka foli bɛ yan, aw ka commandant de bɛ kan ka kuma aw ye, le maréchal Bubula ne don. Ala Demba Tanja taa n'a ye. I bɛ taa sɔrɔ kan kɔnɔ dɔw de bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ kan kɔnɔ dɔw de bɛ yen, u bɛ jɛgɛjalan feere, u bɛ tamati feere, u bɛ ngan feere,
u bɛ jinjinbere feere ka dabilennin feere ka don pari la n'o wari sɔrɔla u bɛ na fɔ n cɛ an ka nin fara i ka wari nin kan an ka n denw nabalo o jamana ta tiɲɛlen don ko ne ko ten ni maa m'a kɔfilɛ finitigiw ni Mali sɔrɔdasiw la e tɛ don da la ni maa min fana y'a bɛɛ dun ka ɲina ninnu kɔ ka ɲina yatimɛdenw kɔ ka ɲina furujadenw kɔ ka ɲina muso minnu cɛsirilen n'u bɛ kan kɔnɔ u bɛ kan k'u cɛla balo Ala kana barika don e la Ala kana don i kɔ la ko général Koté maréchal Bouboula Koté le commandant en chef de forces armées du Mali ne don a kɔrɔta cɛ fɔli filɛ sans payer i bɛ baro bɛɛ mɛn ni san in na sans payer l'homme fort sans payer Laji Keita i bɛ nin baro in mɛn ni san in na nin kɛra ne la ni san in na DJ Sara ye muso furu ni san in na a muso jiginna ni san in na a ka cɛkɔrɔba taara Maka mais ni san in na ne sara ne tilala ka na o ye kalo ye kow ye nin de tu ta la an bɛ Hawa Jalo fo Dawudabugu Kadafi Yara i ka foli bɛ yan Zeni Mulaye Diko i ka foli bɛ yan Mohamed Diko i ka foli bɛ yan Ala kebe kana nyakenya to ko ni ale ni ko mbala Allah so ko nyanto ko ni Kenya ni Sulen Khani Gandhi Malien Segambali ni donna ka studio climatisé kono Mamadou photo belebele de bi wali jundi bi o kolo nye wagale na be kan ka studio in koloshi Mohamed Touré Dauda Magasa Diko Kanumbaga bɛɛ n'aw bɛ se ka min kɛ Gandhi Malien ni minnu bɛ kɔ kan a y'a kɛ Gandhi bɛ taa Diko fɛ ka bɔ yan a taa y'a ɲɛ la yɛrɛ nin ye Bubula ka wele n'a kɔni bɛ inauguré a k'a fɔ général ye n bɛ Diko bolo sama a bɛ taa yen ne a b'a sɔn n y'a fɔ a ye so a ko Bubula o tɛ se ka fɔ n kɔ k'i kanu aw tɛ bɔ dugu kelen na ale bɛ bɔ Kayi de Kita k'i kanu ka bɔ i ka tɔn na ka tugu Diko kɔ ka na ni mandiya ye o bɛɛ la i b'a kɔ ka accident kɛ k'i da bana o bɛɛ la i ma bɔ Diko kɔ k'i neni i b'a kɔ nin de ye hɔrɔnya ye ni nin tɛ foyi tɛ kuma ye nin de tu t'a la ta t'a la fali gɛnɛkala bu t'a la tɔ ɲɛ tɛ komi donzani tulo ka ja koro kara kɔ jalen don koro ɲɛ bilennen don o ye tiɲɛ de a se ka wuli kow ye nin de tu t'a la ta t'a la ambassadeur Madu fo Gana Madu i ka foli bɛ yan Mali Gana bɛɛ ka foli bɛ Bubula bolo yan i bɛ Gana de a bɛ taa bin tigɛ Mali b'a faga i bɛ Gana de a bɛ don kulun kɔnɔ n'a ka da a ka to a la ka taa ka Ala bin ta k'a da k'a feere k'a ka du balo a la o de ye hɔrɔnya yɛrɛ yɛrɛ ko n b'u fo bawo wagati fondation ni kɛ yan karangalo kana ɲɛ musata kaburuta ado Jaramuso nya b'a dɔn n'a diyara o de la DJ Sare kabra nana bɛ yɛlɛ la dɔrɔn Jaramuso de nana bila bi Bubula kanubagaba de y'a fana ye ka cɛkɔrɔba fo du kɔnɔ ka musokɔrɔba fo du kɔnɔ k'aw ye cɛjan min di Mali ma k'an kɔntanna grand technicien an b'a fo l'homme au doigt d'or an b'a fo depuis a bɛ radio ni na Tabale n b'a lamɛn DJ Sare kow ye nin de tu t'a la ta t'a la an ka taa dɔrɔn DJ Sare ni Ala y'i bila maaw ɲɛ Gandhi Malien maaw bɛ commencer k'i ɲini nka ni ka sɔrɔ i bɛ dulɔ de min ka bo kɛ ka bi ri kɔnɔ an ka première dame madame Sadio Traoré maaw b'a fɔ nin kɔni nin t'a tiɲɛ na nin kɛra jugu sago ye Diko min ma ko ye dɛ o kɛlɛ de bila u b'a fɛ de k'a ka bɔ ɲɛfɛ olu ka fɛrɛ abada le chef de guerre le haut commandement militaire de Diko a ka général maréchal de Bubula don n'i t'a fɛ k'o mɛn i bɛ radio bɔ a la i b'a bouton tigɛ ka n'an ta fo ka dunan wuli o ye nin de tu t'a la ta t'a la bageta machoron se sambali wakane
Biye Siribe ndaka wuli teri ka foli bɛ yan. Madame Karim Aminata Diallo ka foli bɛ yan. An bɛ Mano fo. Tailleur ba de don. An b'a fo ka wale ɲuman dɔn. Ndenga Youssouf Koulibaly Rampart. Ras Dial. Sini grand rendez-vous à partir de 21h sur le Rampart 97.9. Aw kana ɲina mais tilegan in na Jacques Boyer, DJ Mas ani Jangine Jan de Gaulle National u bɛ 14h olu fana b'a tɛntɛn k'a di. Tomani Jakite i ka foli bɛ ani furukɛ n'o ye Mamadou Touré Blaise. N bɛ n tɔgɔman fo du kɔnɔ. Bubula tɔgɔman b'i ka du kɔnɔ a ye tɔgɔ da hali n t'a kalama ko Ala ka barika don n tɔgɔman na. Yogo garantu ambaba manafaiga Yogo garantu kabila mandonoiga Yogo garantu anjime mana Ibe waliju in fasata Jigi Sisoko Ngeda Bami fuye Ngeda Gandhi grand merci Ala kanto ɲɔgɔn baralankolon tɛ sɛgɛn mɔgɔ tɛ sara baara min na ko i t'a hɛrɛ sɔrɔ o baara tɛ i bɛ baara de choisi sinon baara hadamaden n'a y'i da Ala ma n'i da a bɛ fɛn dɔ k'i ka fɛn dɔ sɔrɔ. An b'an fa Adama Jara fo Bangoni plateau an fa Adama Jara Bangoni plateau an b'an ka kantikɛnin fo. Ko bɛ ban tiɲɛ ma Mamadou Diko. Touré Tchebani Bati le pacificateur. Sebe wailu masaye Abe ala delila Niko kagere Hey Mamadou Diko Ala ka baraka bila wa ame duoge ala ka shigi male Diko ka général maréchal Bouboula commandante ale de be kuma la sisan Jasura sidenu sara Kuduru nebechi Katewa ya bonelina Kana walibara Jani bele ba Jani de Paris Rassi Balaïra mon ami Jeunesse Kodo la battante Gezon Jazz Ika Bolibert Malien Tedido Ameta Mededo Anike Wale Dedo Anijogo Dedo Kapoli Bila Malisura Siubeye Nebe Foli Bila Ibe Penta Just Salamani Amba Datugunoe Halaganga Malibadesi Mohamed Diko Zeni Abidin Nene Diko Masruna Béaou Kana Joro tant que le général le maréchal Ladi Keita le maréchal le général le commandant en chef des forces armées du Mali l'homme secret de Diko le conseil spécial le chef de guerre de Diko Bouboulado ko yeni ne tutala ani tanuni lase alaka jonkema imam Mahamoud Diko fantan ko kiniche jigitan ko kiniche malien ko kiniche Jigi Sissoko ko malien ko kiniche mais hasidi ni na belew
olu bɛ commencer ka neni daminɛ sisan u fana nin yɔrɔ ye min ye kan tɛ kɛ ni jamana kɔnɔ nin don barika tɛ maa min da la e da tɛ se ka mago ɲɛ o i bɛ tile neni de la u dusu de tiɲɛnen don bubu ni buwa tali min kɛra komi u tun bɛ balo olu la ni karim o de mankan filɛ tan quoi awɔ buba fana ye ala minɛ mais minnu ye kuraya ko la dɛ olu de bɛ neni na don o don Diko y'a don ta a y'a bɔ tan a y'a don ta a ye cunna ye n ko n'a y'a cunna ye komi a m'aw galaka kari o de don n'a y'a cunna a ye bɔ dingɛ kɔnɔ aw k'a to yen kɛ Diko ka ko tɛ maa bolo a bɛ ala de bolo dɔnkili laban k'a la an ka fara le Mali Jos Salamani an b'a datugu n'o ye midi tɛmɛna miniti 2 an bɛ Prince Barika fo k'an fa fo du kɔnɔ si caman ala ko kalifa ba Dirisa i ka foli bɛ musokɔrɔba ka foli bɛ an bɛ Prince fo Prince Koroboro Prince Barika ka foli bɛ nin fana ye jɔn ye tugun DJ Sare a fɔra nin ɲɛna amena ko wagati bɛ nkalon bolo la a fɔra nin ɲɛna amena ko wagati bɛ nkalon bolo la wagati bɛ nkalon bolo la wagati ye nkalon bolo ban pewu Diko ye min ye bi an y'a dɔn waliju belebeleba ala terikɛ belebeleba Mahamudu Diko ne ma dɔn dɛ mɔgɔw de y'a fɔ n ɲɛna wa fɔra jinɛw de y'a fɔ n ɲɛna ne ma dɔn mɛlɛkɛw de y'a fɔ n ɲɛna wa fɔra ne ma dɔn dɛ ala de y'a fɔ n ɲɛna nin ye Général Balodi ye nin y'a ka kura ye ngalon bolo la ko waati bi ngalon bolo la ko wagati bɛ ngalon bolo da wagati yirala na o fɛn bɛɛ tun bɛ kuma la Diko a y'a don ta a y'a bɔ tan an b'an kɔrɔkɛ ba fo l'homme intègre digne a tun bɛ plateau kan Mamutu Champ Adama Mamutu n b'a fo ka wale ɲuman dɔn nka cɛ i tun bɛ nin kala kabira daminɛ na heure sera ka ban DJ Sare sisan Jos kala an ka datugu joona voilà a kɛra na ne ma faw ye nin kɛra na a kɛra na ne ma faw ye foyi ma k'aw na tant que ala bɛ yen foyi ma k'an na Jonzani bɛ se ka sama kɛlɛya yɔrɔ jumɛn Diko ye sama de kow ye nin de tu t'a la i bɛ se k'i da kɔgɔ bɔ mɛ o tɛ fɛn tiɲɛ o a bɛ komi wulu bolila Gandi ka t'i ku su baji la a ku kala ɲiginna baji yɛrɛ m'a dɔn ko fɛn donna la Dawuda Magasa ni ala y'i sɔn i tɛ dimi Gandi ni ala y'i sɔn i tɛ dimi nɛgɛ karafe juru tun b'an den Mandi bolo De Gaulle national l'homme au doigt d'or aw b'a dɔn DJ Sare l'homme fort min tun bɛ kan k'an bila bɔlɔlɔ kan an den don n teri don Gandi malien l'homme honnête digne honnête dévoué pour son peuple an bɛ Kantegɛni fo nɛgɛ karafe juru tun bɛ DJ Sare bolo kuma tun kalifalen bɛ min ma PDG Lassana Traoré ka yamaruya o ye Maréchal le général l'imam Bouboula Diko ka général kow ye nin de tu t'a la ala k'an bɛɛ dimanche wɛrɛ hakɛto bɛ nin kan sali ala Mahamadu DJ Sare ko n ka téléphone n sɛgɛnna téléphone t'a la koyi téléphone 76 41 20 55 76 41 20 55
Voilà, sisan Gandi bɛ machine jigi émission banna an bɛ ko an b'an ka minɛnw koso kasa ni k'a fara ɲɔgɔn kan Ala k'an bɛn dimanche wɛrɛ